Sublimez votre intérieur avec nos collections uniques et élégantes. Chez Ibi Home, nous transformons vos espaces en véritables havres de confort et de convivialité. Découvrez notre collection exceptionnelle de meubles pensés pour chaque moment de votre vie. Des tables à manger conviviales, idéales pour rassembler famille et amis, au salon haut de gamme, alliant élégance et confort, sans oublier nos chambres à coucher de qualité avec matelas offerts pour un repos parfait. Explorez notre sélection de luminaires rares et uniques qui sublimeront vos espaces. Découvrez notre gamme de motos électriques, économiques, performantes et respectueuses de l'environnement, idéales pour vos trajets urbains en toute sérénité. Nos installations solaires vous garantissent l'indépendance énergétique tout en réduisant vos factures. Chez Ibi Home, profitez en ce moment de réductions allant jusqu'à 35% sur nos équipements solaires. Ce n'est pas tout, nous vous proposons également des options de paiement échelonnées pour encore plus de simplicité. Venez visiter notre showroom à l'ACI 2000, immeuble Ibi Group. Ibi Home, l'élégance, la mobilité et l'énergie au service de votre confort. Plongez dans l'expérience gastronomique ultime au Sky Buffet, situé au cœur de Bamako dans le quartier ACI 2000. Notre spacieux établissement peut accueillir jusqu'à 300 convives, offrant un cadre élégant et convivial pour toutes vos occasions spéciales, qu'il s'agisse de célébrations en famille, de dîners d'affaires ou de soirées entre amis. Découvrez notre carte variée mettant en avant une cuisine raffinée inspirée par des recettes traditionnelles révisitées avec une touche moderne. Ce qui distingue l'expérience au Sky Buffet, c'est l'atmosphère enchanteresse créée par notre décor exceptionnel. Chaque détail a été soigneusement pensé pour créer une atmosphère captivante, mêlant harmonieusement élégance et chaleur. Des saveurs authentiques, des ingrédients de qualité et une présentation soignée vous attendent à chaque buffet. Que vous soyez amateur de cuisine locale ou adepte de plats internationaux, notre buffet généreux saura combler toutes vos envies. Sky Buffet, c'est à l'ACI 2000, au 9e étage de l'immeuble Ibi Group. Pour réserver votre table ou obtenir plus d'informations sur nos services, n'hésitez pas à nous contacter au 71 92 92 31 ou au 61 92 92 31. Laissez-vous séduire par l'ambiance envoûtante du Sky Buffet, où chaque repas devient une expérience mémorable à partager. Ka tali kɛ kulu maramafɛntigiw ka dansago wale kɛlɛli baaraw ma Mali wolomasiri tabaw ko olu bɛ wulikajɔw la nin waati na a jiralen don k'a fɔ ko Mali wolomasiri tabaw kelen tɛ nin wulikajɔ la ka sabu kɛ jamanadenw ka dɛmɛ bɛ u yɔrɔ. Seliba ɲɛnamayalen kɔfɛ baaraw daminɛna Ibi Group la bin dɛnɛ juin kalo tile 9 san 2025 sanbɛ foli ale ni duwawudon caman kɛra yaasa ni entreprise ba in ale ka se ka taa ɲɛ. An balimaw ni de an ka kunnafoni bakurunbaw ye ka kɛɲɛ ni bin dɛnɛ juin kalo tile 9 san 2025 an bɛna mun walawala aw ye sisanda in na o kama an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn Advance TV sugandili la ka se k'aw kunnafoniya tele min kɛlen don ka paraɲɛ caman bila ani teletɔw ni ɲɔgɔn cɛ. Kunnafoni daminɛna k'aw ladɔnniya k'a fɔ bin dɛnɛ juin kalo tile 9 san 2025 AES ale jɔnjɔn kura carili baaraw kɛra kulubakaw fɛ yen. AES ale jɔnjɔn kura in ale tɔgɔ de ye ko confédéral min ye fanfare national ye ale de ye baara in bɛɛ lajɛlenw sigi sen kan. Baara in ɲɛmaaya tun bɛ man bolo o de ye Mali furanjɛla fanga ɲɛmaa ye général d'armée Assimi Goïta. Ale kɛrɛfɛ min ye conseil national de transition ɲɛmaa ye o fɛnɛ tun bɛ yen ka fara gouvernement maaw kan ale ni lasigiden mun bɛ faso Mali la. An ka ɲɛmaada mun bɔra a ko la nin waati in na.
nin de tun ye AES ale jɔnjɔnkura Charlie Diaw ye k'aw ladɔnniya k'a fɔ ni jɔnjɔnkura in ale bɛ wele de ko confédéral k'aw ladɔnniya hali bi k'a fɔ waati min ni baara kelen bɛ senna Mali la ni baara kelen ninnu sigira sen kan Burkina ale ni Niger fɛnɛ halisa an bɛ taa ni kunnafoniyaw ye i n'a fɔ an tun ye a fɔ aw ye kunnafoni daminɛ na cogo min na ka tali kɛ banbagaci walew olu ka wulikajɔw cayali la Mali kɔnɔna na Mali wolomasiri tabaw olu ye wulikajɔ camanw sigi sen kan wulikajɔ mun senfɛ jamanaden fanba kɛlen don k'a ka dɛmɛɲɔgɔnyaw ta ka ɲɛsin a ka soldasiw ma Zadi Zuboy ale ye wulikajɔw kɛ a ye mun sɔrɔ a ko la Mamadu Jalo ale b'o lakali an ye. An ka jamana fan caman fɛ an ka golomasiri tabaw kɛlen don ka wulikajɔw sabati walasa ka se ka dankari kɛ bɛnbaliya walekɛbaw la ka da o baaraba ninnu minnu kɛra an ka faamaw fɛ an ka jamana kɔnɔdenw hakilinata di. Kuma kɛra mɔgɔ faden ye bɔra sɔdasi ti ko kolonka u bɛ koba de kɛ fɛn min ye fadenw ta tiɲɛ u ye baara ɲuman min kɛ an kɔndara kojugu. Cɛ yɛrɛ ka sɔrɔ baara la dɛ u baara la sugu bɛ baara la yɛrɛ dɛ. Wali bɛ ba kala mɔgɔw bɛ baara la yɛrɛ an ti o la. Ne jamana ko di an tɛ jɔrɔ an tɛ sigi an tɛ yɛrɛ n'a bɛ kɛ min ye a ka ko bɛɛ k'i yɛrɛ sɔrɔ hali ni maliyɛn bɛɛ bɛ to a jɔ la an bɛ ka pɛrɛn. Maa minnu sɔnna k'u hakilinataw d'a ma u y'a jira k'a fɔ ladilikan dɔw fana b'u bolo ka lase an ka golomasiri tabaw ma walasa u ka se k'u ka baara ninnu kɛ ka se a dan na. O moto de kan a bɛ moto de ɲini mais n'a bila olu tɛ se ka bouger yɛrɛ o a bɛ yɔrɔ a bɛ kɛlɛ yɔrɔ min minɛn dɔw bɛ se ka bouger. An population yɛrɛ fana an ka hakili to an yɛrɛ la jugu n'i ye mɔgɔ ye sigida la mɔgɔ min ka ko min diya dunna i b'a ko sɛgɛsɛgɛ fɔlɔ yanni ka taa fɔ information di. Lakanabaliya kɛlɛ ale tɛ taa jamanadenw ka kɔkɔrɔmadonni kɔ ka ɲɛsin an ka finitigilakaw ma o bɛ kɛ sababu ye ni ka u hakili sigi k'a fɔ a mana gɛlɛya cogo cogo jamanadenw b'u kɔ wa olu ka baara ye min ye n'o de ye jamana a lakanali ye u bɛn'o kɛ fo ka se a dan na. Sɔdasi an ni ce an ni baara an ni faso baara an b'aw fo. Ala ka baraka don aw kɔnɔ ɲɛ bɛɛ la. Jamanaden bɛɛ lajɛlen kɛlen don ka kɔkɔrɔmadonni ta ka ɲɛsin soldasiw ma ni waati na an bɛ dugawu kɛ Ala ka nin kɛlɛ in sebaya di Mali ma. Halisa an bɛ taa ni kunnafoniyaw ye k'aw ladɔnniya k'a fɔ ka kɛ ni jumadon ye juin kalo tile 6 san 2025 seliba ɲɛnamayala Mali la. Seliba ɲɛnamayalen kɔfɛ baaraw daminɛna bidon in na ka kɛɲɛ ni IBI groupe ale cakɛlaw ka ɲɔgɔnsɔrɔ ye duwawudenw ale ni sanbɛ foli camanw kɛra. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ninnu senfɛ min k'a dɔn k'a fɔ laɲini caman kɛra min ye entreprise ba in ale yɛrɛ ka laɲinibaw ye olu bɛ se ka sabati cogo min na Ibrahima Ture ale ye wulikajɔw kɛ a ye min sɔrɔ an ka jɛn k'an ɲɛmada o fɛ. Seliba dɔw ɲɛnajɛw kɔfɛ baaraw daminɛna IBI groupe la ka kɛɲɛ ni bi tɛnɛ ye o kama nisɔndiya samɛsamɛ foli ale ni duwawudenw tun bɛ baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ o kosɔn Advance TV ɲɛma ale ye foli ani tanuni bila ka taa Advance TV baarakɛla bɛɛ ma. An ye seli min kɛ juma tɛmɛnen an bɛ dugawu kɛ Ala ka an ka sanw caya Ala ka amina ko bɛɛ nɔgɔya an ka entreprise bɛ taa ɲɛ cogo min na an bɛ dugawu kɛ Ala ka an ka entreprise taa ɲɛ Ala ka jamana sabati bi ye baara daminɛ ye parce que seli kɛra jumadon donc an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan bi an y'a bila ni allure min ye an y'a ta n'o kelen ye parce que an ye baara kɛ ka n'a bila fo alamisa don na ka mɔgɔw labila ka seli kɛ donc bɛɛ sera k'i reposer bɛɛ ye seli kɛ hɛrɛ ni damu kɔnɔna la i fɛ yen donc bi an y'a daminɛ n'o force kelen ye a fɔ ko anw fɛ a tɛ jɔ an bɛ taga de donc an filɛ o sira kelen de fana kan. O baarada kelen na maa wɛrɛw y'u ka samɛsamɛ foli kɛ ka ɲɛsin IBI groupe ani jamanaden bɛɛ lajɛlen ma. Ne b'a fɔ IBI groupe bɛɛ lajɛlen baarakɛla bɛɛ lajɛlen ma k'aw bɛɛ sanbɛ Ala ka san caman yira na Ala ka baaraw jidi Ala ka baaraw ta fanga d'a ma Ala k'an jɛlen to kulu la Ala ka labanko ɲuman d'a ma ka garijɛgɛ ɲuman di bɛɛ lajɛlen ma Ala ka baara ta fanga d'an bɛɛ lajɛlen ma an bɛ yafa ɲini baarakɛla bɛɛ fɛ o bɛɛ ka yafa ma an yɛrɛ yafa la bɛɛ lajɛlen ma. Sɛgɛnnafiɲɛw kɔfɛ vraiment courage b'an na k'a kɛ courage b'an na comme toujours n'an ma ɲɛ n'i ye engagement ta baara o baara la i kan k'a minɛ ni barika ye. N b'a fɔ n ko IBI groupe bɛɛ sanbɛ Ala k'an ka seliw caya Ala ka san wɛrɛ yira n na Ala ka baaraw yiriwa halisa Ala k'an kan bɛn. Aw bɛɛ tɔgɔ la n bɛ dugawu kɛ seli min tɛmɛna Ala y'a yira an na k'an to kɛnɛya la an bɛ dugawu kɛ Ala ka a caman yira an na k'an to kɛnɛya kelen kɔnɔna la an bɛ yafa ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ ka yafa ɲɔgɔn ma ka dugawu kɛ télévision so in n'o ye Advance TV ye
an ye ɲɔgɔn sɔrɔ o de baara kɔnɔna na ala ka teli in taga ɲɛ k'a kɛ baara teli a tɔgɔ ka kɔw tigɛ ka baw tigɛ. bɛɛ ni keleya ani jɛ ka taa ɲɛ kɔnɔna na IBI grupu kɛlen don ka hakilina caman sigi sen kan waati nataw la walasa ka se k'a ka laɲinibaw lawaleya wa o kosɔn baarakɛlaw ka duwawu bɛɛ lajɛlen kɛra k'a ɲɛsi baarada in ɲɛtaga ma. ala ka san caman seli yira ne ni aw la. kunnafoni bi taa ɲɛ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ nin waati ninnu na taabolo dɔw bɛ sen na mun bɛ dankari an ka tabiyaw la o wale ninnu kɛlen don sababu ye ka dekun caman se mali maaba caman ma ka sɔrɔ n'i ye a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ ladilikanw caman dilen bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ko hali bi ni taabolo jugu ninnu b'a la ka banban an ka société kɔnɔna na an ka ɲininikɛlaw olu ye mun sɔrɔ a ko la an ka jɛ k'an ɲɛmada o fɛ. kɛwale minnu ni an ka taabolow tɛ taa ni ɲɔgɔn ye ni o ye an ka tabiya kɔrɔlenw ye olu ye walew ye mun bɛ kɛ sababu ye maa mun b'a kɛ ka se ka olu kɛ maaw ye mun filɛcogo kɔni man ɲi an ka jamana kɔnɔna na ninnu ye taabolo ye mun kɔni b'a la ka sagan sɔrɔ ko kuraw nali sababu la. taabolo kɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ ani anw génération actuelle ka taabolo tɛ kelen an bɛ ɲɔgɔn bila dɔɔni mais an bɛ se ka min fɔ o ye ka kumaɲɔgɔnya don an sifinnakaw an minnu ye sisan denmisɛnninw ye sini maakɔrɔbaw ani maakɔrɔba minnu b'an senkɔrɔ n'olu ye kunun ko ye donc ka kumaɲɔgɔnya bila an ni ɲɔgɔn cɛ walasa an k'a dɔn nin taabolo de tun bɛ yen fɔlɔ nin de y'an ka taabolo ye a mana kɛ cogo o cogo taabolo dɔw b'an na olu de bɛ an ka valeur min b'a yira ko anw ye maliyɛn ye. maa caman bɛ yen mun bɛ taabolo ta taabolo mun yɛrɛ tɛ an ka sigida kunkɔrɔ ta wa a jama fanba bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ denmisɛn kunda de. tiɲɛ yɛrɛ la an bɛ fini kuntan don minnu na kare kɔnɔnaw na réseau sanfɛ an k'a nɛmɛ sabula a man ɲi an yɛrɛ danbe n'an bɔkolow ma bon an bɛ ɲɔgɔn lɛbu ni ɲɔgɔn nabila ni ɲɔgɔn yira min na tiktok sanfɛ a man ɲi réseau y'an denmisɛnninw cɛ f'a bɛ ka kɛ sababu ye ka don an danbe n'an bɔkolo la. yaasa ka se ka wulikajɔ kɛ ka nin kɛwale ninnu kunbɛn kɛwale mun kɛlen don ka sanga sɔrɔ nin waati na bɔlɔlɔ siraw olu carili fɛ mali ale kɛlen don ka cakɛda dɔ sigi sen kan ni o ye brigade dms ye ka fara cakɛda ni o ye kiribulon ye n'ale a ka baara ɲɛsinen don tanamakow kɛlɛli ma bɔlɔlɔ sanfɛla la ni o ye cybercriminalité ye. sariya kumana kan donc i man ka fini sugu dɔw don ou bien ka ye tɔgɔ sugu dɔ la ye tɔgɔ min bɛ adamadenw an ka ye tɔgɔ min ni an ka laadaw ni an ka taabolow tɛ kelen ye mais maa gansan sariya se tɛ maa gansan ye sariya tɛ maa gansan bolo k'a fɔ ko e ye tɔgɔ nin i ye tɔgɔ bɛ dankari kɛ an ka laadaw la i ye tɔgɔ bɛ dankari kɛ an ka taabolow la donc sariya tigilamɔgɔw dɔrɔn de bɛ se ka o fɔ. ka fara jamana ka wulikajɔba ninnu kan a ka kan bɛɛ lajɛlen ka wuli ka i sen don nin ko la yaasa ka se ka denmisɛnnamaw u bɔ nin taabolo jugu ninnu kɔnɔna na. n'i ka kolakolon kɛ fɛn tɛ bɔ a la wajibi de bɛ kolakolon kɛ. an ka mɔbaya siri jogo de la jamana ni mɔbaya ka siri jogo la ka diplôme sen bɔ a la ka kalanko bɔ a la ka diplôme ko bɔ a la ka siri jogo la mais bi jogo ko t'a la bon ni jogo tɛ mɔdiya ko naw. nin taabolo ninnu n'a bɛ dankari an ka tabiya kɔrɔlenw na olu ye fɛnw ye mun kɛlɛ kɔni kan ka to sen na an ka sigida kɔnɔna na saga na waati bɛɛ lajɛlen na o kama yaasa ka se ka kokuraw ani an ka kɔrɔlenw olu da ɲɔgɔn kɛrɛfɛ o ye fɛn ye fɔ jamana den kelen kelen bɛɛ lajɛlen ka wuli ka i sen don a ko la. kunnafoni nasira wɛrɛ la k'aw ladɔnniya k'a fɔ musow ka bolola saki ni a bɛ wele nasarakan na ko sakamɛ ale ye fɛn ye musolakaw bolofɛn misɛnman caman bɛ bila saki mun kɔnɔna na bololafɛn ninnu bɛ tali kɛ lakilew la ka taa bila telefɔni ale ni fɛn caman wɛrɛ la mun bɛ se ka musolakaw ka gɛlɛya cunenw yɛrɛ ɲɛnabɔ ka sani u ka se e so yaasa an ka se ka faamuyali caman sɔrɔ na anw ka ɲininikɛla Ayise Kida ale ni Mamadu Jalo olu ye wulikajɔw kɛ u ye mun sɔrɔ an ka jɛ k'an ɲɛmada o fɛ. bololasaki n'ale tun bɛ taa an balimamusow fɛ cɛɲa ani sanga kama bi ɲaci wɛrɛ b'a la min tɛ o ye ka da kan u magoɲɛminɛnw caman bɛ bila kɔnɔ fɔɔ ka taa se u gundolafɛnw ma u ni mun bɛ yala tile kuru kara walasa fɛn min ye u ka cimisɛnninw ye u bɛ se k'o ɲɛnabɔ teliya la. bololasaki ale kɔni bɔra fɛn min ye magoɲala nɔrɔna a kɛra palikɛla ye wa a bɛ dɔ fara musow ka yanga kan n'u bɛ taa kungoyɔrɔw jamalayɔrɔw o n'a ɲɔgɔnna caman. en général ne bɛ bɔ ni sagamɛ ye kuma bɛɛ parce que yɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ f'i ka taa ni sagamɛ ye a bɛ se ka kɛ n bɛ bɔ ni kunbaba ye a bɛ se ka bɔ ni fitinin ye komi yɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ i mago tɛ sagi belebeleba la ka taa yen nɔ dumare kale crème à lèvres o n'a ɲɔgɔnna ni n ka pièce n b'o de bila sagamɛ fitinin kɔnɔ ni n bɛ ka taa tilen yɔrɔ jan dɔ la
kɔɲɔyɔrɔ o n'a ɲɔgɔnna i bɛ se ka sagamɛ kumaba ta i bɛ se ka t-shirt kelen tafe kelen ɲɔgɔn i bɛ se ka min bila o kɔnɔ. Bon n'i bɛ taa yɔrɔ la i ka pochette fana bɛ se ka bila a kɔnɔ ka taa kungokɛyɔrɔw la ani i ka fɛnmisɛnninw k'ale parfum u b'a bɛɛ bila a kɔnɔ n'i taara n'i bɛ labɛn kɛ a bɛ se ka kɛ n'i ye seliji ta labɛn bɛ tiɲɛ i bɛ se ka seliji bannen kɔfɛ i b'i ka labɛn sabati ka t'i sigi ka kɛnɛ kɔnɔ. Maa dɔw y'a yira k'a fɔ bololasaki a tɛ musoya dɔrɔn ko fɔ ka da kan fɛn min ye saki da gɛlɛnw fo ka. ye Aminatu Traoré ale bɛ o lakali an ye an ka jɛ k'an ɲɛmada o fɛ. Kinshasakaw fɛ yen nɔ binganiya walew bonyanen n'o kosɛbɛ samedi don juin kalo tile 7 binganikɛlaw ye taxi bolida dɔ bɔnɛ a nin na tilegan direndire fɛ ka tila tuguni ka o jaw ta ja ninnu munumuna kosɛbɛ bɔlɔlɔ siraw kan wa fana a kɛra sababu ye ka mɔgɔw lasiran. Kinshasakaw ka président n'o ye Félix Tshisekedi ye a y'a yira k'a fɔ waleyaw talen don walasa ka fu siri nin danna kɛrɛnkɛrɛnnenya la finitigilakaw bɛna dɔ fara u ka yaala kan yɔrɔw la yɔrɔ minnu bengani fanga ka bon walasa ka mɔgɔw lakanda. Camerounkaw fɛ yen nɔ fanga sinamatɔn ɲɛma min bɛ yen nɔ n'ale bɛ wele ko Maurice Kamto ale kun bɔra Faransi wa a kun y'a laɲini a n'a ka tɔndenw ka ɲɔgɔn ye nin dimanche juin kalo tile 8 don a la nka a yirala k'a fɔ finitigilakaw u ka jamana kɔnɔ olu ye nin ɲɔgɔn ye in bali ka Maurice Kamto yɛrɛ ka so lakori ni k'a bali ka bɔ. A y'a yira k'a fɔ Maurice Kamto yɛrɛ ye video kɛ bɔlɔlɔsiraw fɛ k'a yira k'a fɔ k'a jagoyara ka to a ka so nka a ye a dɛmɛbagaw ani a kanubagaw k'olu wele k'a f'u ye k'u ka u hakili sigi wa u ka to yɔrɔ kelen. Kenya jamana kan tɛgɛdalen don Angleterre finitigilaka dɔ kan ko a ye binganiya wale dɔw ta k'o kɛ ka mugutigilaka dɔ sɛgɛrɛ. Nin kibaruya in bɔra BBC yɔrɔ kunun dimanche juin kalo tile 8 ko nin waleya ninnu yɛrɛ bɛɛ kɛra mai kalo kɔnɔ yɔrɔ la min kun ka surun finitigilaka ninnu yɛrɛ danga yɔrɔ la n'o y'u ka kan ye. Angleterre finitigilakaw ka ɲɛmaso y'a yira k'a fɔ nɔminɛli ye tiɲɛ ye nka u ma don kɔrɔfɔ caman na sabula sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na k'a yira la k'a fɔ nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye siga bɛ don nin finitigilaka ninnu ma ka kɛɲɛ ni binganiya walew ye. An balimaw ni de bɛ dansigi an ka bi kunnafoniyaw la an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn a lajɛli la ka ɲini aw fɛ a ka to aw nɔ na ka sababu kɛ nɛgɛ kanɲɛ 19 tɛmɛlen ni saga 35 ye ani Ayise Kida bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ nansarakan kɛnɛ kan ni waati na an b'aw fo ka waleɲuman dɔn ka dugawu kɛ ko Ala ka Mali lataa ɲɛ. Plongez dans l'expérience gastronomique ultime au Sky Buffet, situé au cœur de Bamako, dans le quartier ACI 2000. Notre spacieux établissement peut accueillir jusqu'à 300 convives, offrant un cadre élégant et convivial pour toutes vos occasions spéciales, qu'il s'agisse de célébrations en famille, de dîners d'affaires ou de soirées entre amis. Découvrez notre carte variée mettant en avant une cuisine raffinée inspirée par des recettes traditionnelles révisitées avec une touche moderne. Ce qui distingue l'expérience au Sky Buffet, c'est l'atmosphère enchanteresse créée par notre décor exceptionnel. Chaque détail a été soigneusement pensé pour créer une atmosphère captivante, mêlant harmonieusement élégance et chaleur. Des saveurs authentiques, des ingrédients de qualité et une présentation soignée vous attendent à chaque buffet. Que vous soyez amateur de cuisine locale ou adepte de plats internationaux, notre buffet généreux saura combler toutes vos envies. Sky Buffet, c'est à l'ACI 2000, au 9e étage de l'immeuble IBI Group. Pour réserver votre table ou obtenir plus d'informations sur nos services, n'hésitez pas à nous contacter au 71 92 92 31 ou au 61 92 92 31. Laissez-vous séduire par l'ambiance envoûtante du Sky Buffet, où chaque repas devient une expérience mémorable à partager. Sublimez votre intérieur avec nos collections uniques et élégantes.
Chez IBI Home, nous transformons vos espaces en véritable havre de confort et de convivialité. Découvrez notre collection exceptionnelle de meubles pensés pour chaque moment de votre vie. Des tables à manger conviviales, idéales pour rassembler famille et amis au salon haut de gamme, alliant élégance et confort, sans oublier nos chambres à coucher de qualité avec matelas offerts pour un repos parfait. Explorez notre sélection de luminaires rares et uniques qui sublimeront vos espaces. Découvrez notre gamme de motos électriques, économiques, performantes et respectueuses de l'environnement, idéales pour vos trajets urbains en toute sérénité. Nos installations solaires vous garantissent l'indépendance énergétique tout en réduisant vos factures. Chez IBI Home, profitez en ce moment de réductions allant jusqu'à 35% sur nos équipements solaires. Ce n'est pas tout, nous vous proposons également des options de paiement échelonnées pour encore plus de simplicité. Venez visiter notre showroom à l'ACI 2000, immeuble IBI Group. IBI Home, l'élégance, la mobilité et l'énergie au service de votre confort.